Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu la famille. Namira la obe herala na obe herala dran fana be herala baso eta na ala tanto. Alhamdulillah. Voilà donc comme bien sera no ye 6 heures de 6 heures munyalo. C'est un peu tabou dans la société. Surtout dans la société africaine, particulièrement musulmane. Donc au sujet ni ñom o de masturbation. Donc bi anya décidé pour que comme masturbation de cas. Pour munu malon fana munye masturbation de fait munyalo. Abe cɛ kunda comme abe muso kunda o de mɔgɔ minnu y'a lɔn u bɛ tulonkɛ kɛ u la partie sexuelle la ni ko partie sexuelle o de i la aura donc a cɛ bɛ yen comme a muso bɛ yen mais bi an y'a décidé que kuma cɛw ta de kan parce que non seulement cɛ de y'an ye mais expérience b'an bolo fana o de la est-ce que tu vois donc an bɛ se ka fɛn caman expliquer o de fana kɔnɔ mais d'autant plus que ni muso mun fana bɛ se k'a jubé fana i bɛ se k'a jubé y a pas de problème ça te suffit juste a bɛ dɔ de fara i la connaissance kan a bɛ dɔ de fara il a expérience envers la masturbation masculine. Voilà, donc comme il y a fait masturbation est un phénomène de mouyalo, c'est un phénomène un peu tabou dans la société. Donc il y a une société aussi mouyalo ko deni faba baroke, surtout Afrique wala religion musulmane kon. Wala fani demba baroke, wala dogoni koroba baroke, wala koroba barobla dogola, wala dogobe barobla korola. Wala terima flawere pour y couiller ba baroke là c'est rarement de ibaye à plus forte que mun yɛrɛ y'a bɛrɛ juguman ye o de fɛlɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ minnu y'a lɔ il vit en couple mais a maloya b'u la wala u tɛ farinya dal ka baro bila ɲɔgɔn na couple kɔnɔla la est-ce que tu vois donc couple kɔnɔla i b'a sɔrɔ dɔw ye furu kɛ 10 ans de mariage 20 ans de mariage mais u tɛ farinya ka masturbation kuma fɔ ɲɔgɔn ye soit u bɛ maloya ka kuma fɔ ɲɔgɔn ye te i b'a sɔrɔ olu fila dɔ kelen bɛ ye mun y'a la a b'a pratiquer kan donc fait de dɔ fɛn mun y'a lɔ comme an y'a fɔ ye ɲami c'est un peu dérangeant dans la société africaine est-ce que tu vois voilà an yɛrɛ sa pour an kɛ se que vidéo ni réaliser nin fɛn nin kan et ça nous a causé pas mal de soucis et pas mal de réflexions mais à laban k'a décider rek parce que mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka mun kɛ i k'a kɛ donc c'est juste a bɛ se ka kɛ dɔw b'a mun na pour que c'est nuisible pour la société mais dɔw fana b'a mun na peut-être c'est utile pour eux parce que i b'a sɔrɔ bi dɔ bɛ acte nin kɛla dɔ bɛ nin ko kɛla a ka d'a ye k'a bila mais a m'a la a bɛ mun kɛ pour k'a bila voilà i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen a ka d'a ye k'a bila mais a m'a la a bɛ mun de kɛ pour k'a bila i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen ko nin kɛla fana donc influence de y'u la don a kɔnɔ tentɛ u bɛ fɛ ka bɔ mais u m'a dɔn u bɛ mun de kɛ ka bɔ parce que u tɛ se k'a baro fɔ mɔgɔ ye u bɛ maloya k'a baro fɔ exemple an bɛ exemple dɔ de d'aw ma rek fɛn nin kɔnɔ a bɛ komi de janaba n'i ye jate mun na janaba koli filɛ nin ye ni mɔgɔ ma ɲɛfɔ ye i tɛ se k'a lɔn o de y'a to bi i bɛ jeune kɛmɛ wala i bɛ n'i ye jeune kɛmɛ o kɛmɛ ta i b'a sɔrɔ 70 wala 80 yɛrɛ bɛ yen u tɛ se ka janaba kɔ parce que non seulement u tɛ mɔgɔ ɲininka a la a bɛ ko ɲami mais u bɛ maloya fana k'a fɔ mɔgɔ ye u bɛ maloya fana pour mɔgɔ k'a ɲɛf'u ye est-ce que tu vois donc o fɛn nin de y'a to i bɛ mɔgɔ caman ye bi jɛnɛba b'a la a tɛ se k'a kɔ jɛnɛba nag par rapport à saliji c'est différent saliji ta donc i bɛ se ka saliji ta non k'a sɔrɔ mɔgɔ ma ɲɛf'i ye parce que o ye fɛn de ye fɛn mun y'a lɔ c'est externe i b'i sigi i bɛ mɔgɔ jube a bɛ saliji ta a la ɲami dɔrɔn kelen fila i b'a nɔ soit i b'i sigi i bɛ mɔgɔ jube a bɛ sali kɛ la ɲami kelen fila i b'a nɔ k'a sɔrɔ i bɛ sɔrɔw yɛrɛ kana mais i b'a nɔ bɛɛ en général de façon générale sali bɛ kɛ ten dɛ est-ce que tu vois mais nag par rapport à jɛnɛba ye fɛn de ye mun y'a lɔ fo mɔgɔ de k'a ɲɛf'i ye fo mɔgɔ de k'i la kara la n'o tɛ e tɛ se k'a lɔn donc o bɛ se k'i kɛ ɲadi fini mɔgɔ de k'i sigi aw ka baro wala i kɛ mɔgɔ de ɲininka a k'a ɲɛf'i ye mais ne ko i t'o kɛ nag donc i tɛ jɛnɛba lɔn donc i bɛ to nɔgɔlen de fo ka dunan wuli donc masturbation fana b'o ɲa de pour i kɛ se ka bɔ a kɔnɔ nag fo mɔgɔ de kɛ sɔrɔ i ni mun bɛ baro kɛ est-ce que tu vois donc à chaque fois pour i wala i k'a lɔn yɛrɛ e bɛ masturbation de la fo mɔgɔ de kɛ sɔrɔ mun y'a la a b'a fɔle ye parce que i bɛ se k'a kɛ inconsciemment k'a sɔrɔ i m'a lɔn nin ye masturbation de wala fɛn kɛ mais à long terme a bɛ se ka fɛnw lase u ma fɛn mun y'a lɔn e yɛrɛ tun b'i miiri a la donc fɛn de don mun y'a lɔn a société comme an y'a fɔ ɲami société africaine kɔnɔ c'est très difficile pour k'a baro kɛ parce que c'est considéré comme un sujet tabou si fɛn mun y'a lɔn a ma ɲɛ an ka baro kɛnɛ ma donc a bɛ jatelen o de la pour an kɛ se ka masturbation baro kɛ nag ni i tɛ se ka fɛn baro kɛ k'a sɔrɔ i m'a fɔ mun b'a nati
o de fele a cause ye ite se ke fɛn baro kɛ fana k'a sɔrɔ i m'a fɔ mun de bɛ bɔ a la a ɲuman wala a juguman o de fele conséquence ye i tɛ se ka fɛn cause n'a conséquence fana di k'a sɔrɔ i mɛ solution di a la donc bi an y'a décider k'o trois parties de nati pour k'a développer o de les causes de la masturbation ani les conséquences de la masturbation et enfin les solutions pour éviter la masturbation ou bien même n'a sɔrɔ i tɛ se ka éviter i kɛ dɔw bɔ masturbation na parce que an ye jateminɛ fana mɔgɔ fana mɔgɔninfin comme bɛɛ kan donc mɔgɔ tɛ se k'i kɛ tuma bɛɛ k'i bɛ sɔrɔ sigilen i yɛrɛ ma k'i tɛ fɛn sentir i bɛ se ka fɛn sentir mais a ma ɲa na k'i kɛla tuma bɛɛ k'e bɛ sɔrɔ tulonkɛla i yɛrɛ la est-ce que tu vois te n'i y'a mɛn masturbation dɔrɔn ka tulon k'i yɛrɛ la de dɔn donc masturbation comme n y'a fɔ aw ye ɲaami o de ye mɔgɔ minnu y'a la u b'u sigi ka tulon kɛ u la partie sexuelle la c'est à dire u la awraw la n'i bɛ fɛn expliquer mɔgɔw ye au moins il faut donner certains détails yoo xamante ne a tigi bɛ se ka nafa sɔrɔ a la et a bɛ se k'i k'a ye leçon ye wala a bɛ kɛ ka sababu ye sababu mun y'a lɔ a b'a kisi fɛn nin ma hali n'a bɛ se k'a kisi fana a bɛ dɔ bɔ a ye ko nin na donc o cause fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o de ye fréquentation ye comme tubabu b'a fɔ ɲaami dis-moi avec qui tu marches je te dirai qui tu es a fɔ n ye i ni jɔn bɛ taga ɲɔgɔn fɛ n b'a fɔ i ye e ye mɔgɔ façon jumɛn ye donc o y'a cause fɔlɔfɔlɔ ye a cause filanan ye mun ye an y'a ye sisan tendance dɔ bɛ yen sisan c'est un peu fréquent dans la société africaine o de ye i b'i muso furu k'a to yɔrɔ dɔ la ka taga baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ la est-ce que tu vois donc o fana ye fɛn dɔ ye fɛn mun y'a lɔ a b'a masturbation nati avec les appels téléphoniques ou bien les appels vidéo o fana ye cause dɔ ye cause jumɛn wɛrɛ bɛ yen tuguni o de ye comme u b'a fɔ ɲaami mɔgɔ mun y'a lɔn u la baara tɛ dɔwɛrɛ ye film pornographique mafɛlɛ kɔ plus i bɛ film pornographique jube plus tu es séduit an bɛ se ka cause jumɛn de fara la o kan o de ye cause mun o de ye mɔgɔ minnu y'a lɔn u la baara tɛ foyi ye film pornographique mafɛlɛ kɔ donc n'an b'a fɔ ko porno mɔgɔ mun y'a lɔn e b'i la dunalatigɛ bɛ ban porno mafɛlɛ de la donc forcément tu es obligé i k'i yɛrɛ masturber parce que k'a to i bɛ film porno ni mafɛlɛ la toi tu es toujours séduit donc i bɛ sɔrɔ monde de kɔnɔ monde mun y'a lɔn c'est un monde imaginaire te mun bɛ kɛla ye c'est juste que tu comprends pas ou c'est juste des scènes minnu y'a lɔn u y'a placé mais pour il c'est de la réalité quoi donc plus e b'o jube la plus tu es séduit k'a sɔrɔ ile ye mɔgɔ mun ye hali sunkuru ɲuman t'i bolo kuma bɛ muso ma est-ce que tu vois donc tu es obligé i kɛ tulon k'i yɛrɛ la donc o y'a cause dɔ ye cause jumɛn wɛrɛ fana bɛ yen n'an bɛ se ka mun lakan o de ye l'influence des réseaux sociaux an y'a ye bi avec la génération actuelle génération ni bi i bɛ se que ni mɔgɔ 100 donna réseaux sociaux la bi i b'a sɔrɔ 80% ni mɔgɔ 80 ni i b'a sɔrɔ a bɛɛ donna a la premier contact a bɛ taa foyi jube ale tagara pour que page de mafɛlɛ page minnu y'a lɔn soit a bɛ musow de jube yen les belles femmes ou bien muso minnu y'a lɔn u bɛ deux pièces de dɔn ou bien dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu y'a lɔn u ta ni fila de dɔn a bɛ taa pour que olu dɔrɔn de jube o image façon parce que a bɛ taa pour que découverte dɔrɔn de kɛ plus i b'o découverte nin kɛra plus il a désir sexuel dɔ bɛ fara kan te mɔgɔ ye fɛn dɔ de ye mun y'a lɔn plus i bɛ découverte kɛ la plus dɔ bɛ fara i la désir sexuel kan donc i bɛ fɛ de kɛ o fɛn nin de k'a découverte dans la vie réelle est-ce que tu vois comme n y'a fɔ ɲaami fɔfɛla la sunkurun t'i bolo kuma bɛ muso ma donc tu es obligé i k'a essayer i yɛrɛ la voilà ninnu ye cause de cause minnu y'a lɔn vraiment a bɛ mɔgɔ bila masturbation na est-ce que tu vois donc e min bɛ jube la n'a sɔrɔ i la baara de dɔn a dabila pour mun na an b'a fɔ i k'a dabila parce que an bɛna conséquence damadamaninw fɔ a la minnu y'a lɔn e yɛrɛ tun b'a miira k'a fɔ a bɛ se k'u las'i ma ok maintenant y'an bɛ conséquence daminɛ an b'a fɔ aw ye aw k'aw jija aw ka abonné an na chaîne na ka note de notification activer ça fait n'o kɛra an bɛ vidéo la dɔn nin kɔfɛ aw bɛ sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔw dɔrɔn minnu y'a lɔn u bɛ vidéo nin jube n'a k'a sɔrɔ nag vidéo nin ka d'aw ye fana an b'a ɲini aw fɛ aw kɛ pouce bleu la kan o de ye nin ɲɛ tɛ fɛn bleu nin aw b'aw bolo la kan juste a bɛ pouce bleu kɛ donc olu bɛɛ bɛ courage de d'an ma a b'an soutenir non seulement aw b'an soutenir mais a b'an fana permettre que plus de vidéos kɛ k'a ladɔn pour que mɔgɔw au moins que dɔw conscientiser au moins que dɔw fara dɔw la hakili kan dɔw tun bɛ mun lɔn u b'a faamu an yɛrɛ fana bɛ mun lɔn aw bɛ se k'a suggérer an ye commentaire la dugumala la masturbation conséquence fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an bɛ se ka mun d'aw ma o de filɛ k'i to i yɛrɛ masturber ka to tulon kɛ la i la partie sexuelle la i la awraw la et a b'i sanba dans un monde imaginaire
duna mun y'a lɔn a tɛ kelen quoi c'est-à-dire un monde fictif parce que k'i to i bɛ tulon kɛlɛ la awraw la a bɛ envie jumɛn d'i ma a bɛ envie de d'i ma comme tɛntɛn i bɛ en plein acte sexuel de est-ce que tu vois k'a sɔrɔ don i ni mɔgɔ si tɛ i kelen de bɛ ou bien dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ se que i hakili bɛ muso mun kan i la dunalatigɛ kɔnɔ tuma bɛɛ a bɛ se k'a d'i ma k'a fɔ tɛntɛn i n'o de bɛ en plein acte sexuel k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ wala muso ɲuman minnu bɛ duna kɔnɔ n'i bɛ to k'u photo ju bɛ a bɛ se k'i la hakili sanbɔ olu la directement k'a fɔ k'i ye i n'olu de bɛ acte sexuel la ten k'a sɔrɔ tu es dans des fictions i bɛ monde imaginaire de kɔnɔ monde mun y'a la a tɛ kelen o y'a la première conséquence a conséquence filanan ye mun ye a b'i bila fɛnw de fana kɛla fɛn minnu y'a lɔn dans le monde réel i tɛ farinya k'a fɔ parce que mɔgɔ mɔgɔ ko masturbation tu parles forcément des parties intimes partie intime dun i tɛ se ke tulonkɛ k'o la k'a sɔrɔ i m'a labɔ donc fɛn fila don f'i k'i waranka de soit a dɔgɔyara ɲa o ɲa f'i k'i la partie sexuelle labɔ kɛnɛma imagine toi c'est dans des mondes fictifs soit i bɛ don ɲɛgɛn de kɔnɔ ka da tugu i yɛrɛ da la soit i bɛ don bɔn de kɔnɔ ka da tugu i yɛrɛ da la mais i tɛ farinya k'a kɛ à l'air libre kɛnɛma ten en pleine journée i tɛ farinya o la o fa t'i la conséquence jumɛn wɛrɛ b'a la comme an y'a fɔ ɲa min sisan tu es obligé n'i b'a kɛ i k'i dɔgɔn de k'a kɛ maintenant imagine toi e bɛ sɔrɔ i la bɔn kɔnɔ i bɛ tulonkɛ la i yɛrɛ la i b'i yɛrɛ masturber kan juste i la téléphone bɛ sonné pour que téléphone nin décrocher yɛrɛ c'est un tas de problème peut-être e yɛrɛ mun bɛ na mɛn la a dala kɛ k'i la peut-être i t'i yɛrɛ masturber la mais i bɛ sɔrɔ acte dɔ la tɛntɛn rek i la téléphone bɛ sonné maintenant pour que téléphone nin sonné i décrocher c'est un tas de problème n'i y'a décrocher fana pour que kuma a tigi fɛ problème de don parce que a bɛ k'i ye comme i bɛ fɛn mun na ten a tigi ɲɛ b'i la de o de y'a to a y'i wele k'a sɔrɔ dun c'était juste tes imaginations juma wɛrɛ fana bɛ yen comme an y'a fɔ ɲa min sanfɛla la minnu y'a lɔ u bɛ muso furu u b'o la amour kɛ à distance donc an y'a ye récemment tɛ o fana kɛra phénomène de phénomène mun y'a lɔ donc a ka ca sisan diɲɛlatigɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen tɛntɛn u b'o la vie kɛ à distance u bɛ taga appel vidéo ni consort dɔw yɛrɛ bɛ taa fo u la vidéo bɛ partager u bolo réseaux sociaux la est-ce que tu vois donc mun de y'o bɛɛ nati masturbation de don parce que tu es à distance i tɛ se ka plaisir sɔrɔ i la compagnon na wala i la couple kɔnɔ fo n'aw ye appel kɛ à distance kɛ sɔrɔ aw yɛrɛ masturber la cɛ b'a masturber yen fɛ muso b'a masturber yen fɛ imagine toi e bi masturber la téléphone na i ni cɛ wala i ni muso don dɔ i den dɔ kɛ téléphone nin ta i kɔfɛ ka téléphone nin palper a kɛnɛ o image sɔrɔ a kɔnɔ o i bɛna mun de fɔ i den ye est-ce que bi e bɛ se k'i den nin nalidi tuguni o fana ye conséquence dɔ de mun y'ale ɲɛna k'a jube à forte raison téléphone ye fɛn dɔ de mun y'a lɔ mɔgɔw i tɛ se k'a maîtriser surtout partie internet don dɔ tɛ i bɛ se k'i sɔrɔ téléphone manipuler la ten dɔrɔn vidéo nin bɛ partager i bolo dans le net maintenant o tuma jɔn y'i yira duna la i yɛrɛ de y'i yɛrɛ yira duna la donc o fana ye conséquence dɔ de mun y'a lɔ masturbation bɛ se k'a sababuya mɔgɔ ma masturbation ye fɛn de fana mun y'a lɔ a bɛ mɔgɔw a b'i rendre égoïste quoi ça te rend égoïste ni ko ça te rend égoïste o bɛ se k'i kɛ ɲa di parce que i bɛ taa de fɔ yɔrɔ dɔ e t'i miiri a mɔgɔ la hɛrɛ la tuguni i b'i miiri i yɛrɛ la hɛrɛ dɔrɔn de la ni ko hɛrɛ c'est par rapport à la satisfaction dans ton couple i la furu kɔnɔla la i t'i miiri i la partenaire la satisfaction na mais i b'i miiri i yɛrɛ dɔrɔn de ta la pour mun na i b'i miiri i yɛrɛ dɔrɔn de ta la parce que e ye temps mun bɛɛ kɛ i b'i masturber la i da la masturbation i da la donc il a plaisir donc durée dɔgɔmanin de i bɛ se k'a sɔrɔ dɔw ta bɛ yen 30 secondes dɔw 1 minute n'a cayara 2 minutes donc i b'a lɔn hali n'a sɔrɔ i taara dans la vie réelle i muso wala i cɛ donc k'i to i b'i masturber i dal'o mun na donc e ka partie plaisir a dan n'a mɛra a bɛ dan 2 minutes de la wala 3 minutes donc i t'i miiri k'a fɔ i la partenaire la wala i la accompagnant n'a satisfaire la wala n'a ma satisfaire ne y'o satisfaction sɔrɔ rek i b'a filen to i bɛ taa i la tila la donc k'a sɔrɔ dunalatigɛ kɔnɔ ko hakɛ de b'a la e bɛ e satisfaire rek k'a sɔrɔ i m'i miiri hali tɔ t'a la i jɛɲɔgɔn t'a la i y'a to filen ka taa donc i k'a lɔn c'est un acte égoïste a bɛ se ka mun wɛrɛ fana nati mɔgɔ la comme conséquence masturbation caman mɔgɔw la donc a bɛ se ka fɛn nati la fɛn mun y'a lɔ i yɛrɛ m'i miiri a la o de ye éjaculation précoce
e be se ke acte sexuel damna des fois ite hari 1 minute ke ibe verser ni verser autrement c'est fini et la désir bana. Est-ce que tu vois a conséquence juma yɛrɛ de be n'a sɔrɔ o yɛrɛ fana kɛ juguna to be o de ye inéjaculation ye plus i b'i masturber plus i bɛ verser k'a sɔrɔ i mɛ acte sexuel kɛ i mɛ foyi kɛ te an bɛɛ yɛrɛ dun y'a lɔ sperme ye fɛn dɔ de ye mun y'a lɔ c'est un liquide très précieux n'a tɛ cɛ mun na i da tɛ cɛ rɔ. Est-ce que tu vois donc o bɛ kɛ sababu ye cɛw dɔ la u bɛ sperme u b'a bɛɛ gaspiller k'a sɔrɔ u tɛ hali rapport sexuel la donc n'u nana dans la vie réelle i b'a sɔrɔ o cɛ façon de u ni muso bɛ se ka jɛ pendant 2 heures de temps 3 heures de temps u tɛ éjaculer u b'o 3 heures de temps bɛɛ kɛ rapport sexuel la mais u tɛ éjaculer donc o conséquence ye mun ye i tɛ se ka den sɔrɔ n'i ma den sɔrɔ i tɛ famille construire n'i ma famille construire o de kɔrɔ fili i la dunanatigɛ c'est foutu à l'air voilà donc e bɛ sɔrɔ dunanatigɛ kɔnɔ ten de sans rien sans. Voilà, dernière conséquence mun bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ ye du point de vue de la masturbation o de côté religieux ye diinɛ ta ma fana donc an yɛrɛ bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko n'i kɛra croyant de quelle que soit ta religion i kɛra musulman de wala i kɛra chrétien de donc i k'a lɔn i la diinɛ min sɔn a ma yɛrɛ pour i kɛ mɔgɔ wɛrɛ ma fɛ a n'a la partenaire u bɛ accouplement na c'est-à-dire u bɛ acte sexuel la diinɛ min sɔn a ma yɛrɛ surtout ko e yɛrɛ i bɛ taa o pratiquer la donc i bɛ diinɛ mun welela i yɛrɛ la n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ dɔn donc diinɛ nin ye mun bali e yɛrɛ fana ɲana i ban'o ma dɛ voilà donc o de y'an dernier conséquence ye voilà concernant les solutions na comme an y'a fɔ ye ɲami sanfɛla la solution fɔlɔ ye mun ye o de i bɛ mɔgɔ minnu fréquenter la n'i yɛrɛ y'alo i taara fo i y'ale bɛ minnu fréquenter la o man ɲi u bɛ ko mun kɛla a man ɲi donc i namiri ale i k'i tirer o lo dɔɔni n'i tirer o lo plus i bɛ distance ta olu la plus i jiko bɛ yɛlɛma dɔɔni dɔɔni plus i ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ baro la mun b'i la comportement changer plus i bɛ se ka acte nin bila dɔɔni dɔɔni o ye première solution ye deuxième solution ye mun ye o de fɛlɛ minnu y'a lo bɛ vidéo couple kɛ à distance n'i y'a lo i mɛ ɲa i bɛ muso furu i tɛ se ka ɲa i muso kɔ est-ce que tu vois donc mieux vaut soit i kana i muso sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min wala i muso kɛ taa i sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min donc o de kɛ fisa aw bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na tuma bɛɛ ka sɔrɔ aw yɛrɛ masturber la est-ce que tu vois fɛn mun y'a lo non seulement téléphone na masturbation yɛrɛ dɔrɔn man ɲi surtout a téléphone na ma fana donc sini ma sini i bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ net la k'a sɔrɔ mɔgɔ ma la dɔn i yɛrɛ de y'a la dɔn soit aw fila dɔ kelen de y'a la dɔn est-ce que tu vois o bɛɛ ye conséquence dɔ ye fana o de fɛlɛ comme an y'a fɔ aw ye ɲami o de ye minnu y'a lo u b'u la baara bɛɛ kɛ pornographiquement fɛnɛ de o de fɛlɛ film porno jubeli ye donc plus i bɛ film porno juve plus dɔ bɛ fara i la sexualité kan donc solution jumɛn de b'a la o film pornographique ninnu hali n'i tɛ se k'a dabila i jija i kɛ dɔ bɔ a la plus i bɛ dɔ bɔ a la plus dɔ bɛ bɔ i la désir sexuel la te dɔ bɛ bɔ i la désir sexuel la i k'a lɔn dɔ bɛ bɔ i la masturbation na a laban fana ye mun de o de ye comme an y'a fɔ ɲami les réseaux sociaux minnu y'a lo u bɛ dɔn réseaux sociaux la pour que to abonné muso ɲumanw de la page la ani muso minnu y'a lo u b'u ta ni filaw de bila wala muso minnu y'a lo u farila kolon olu de bɛ sɔrɔ ye donc plus i b'olu mafɛlɛ la plus tu as envie de passer à l'acte sexuel te comme an y'a fɔ i ɲami départ la rek i bɛ fɛ kɛ acte sexuel kɛ sunguru ɲuman tɛ bolo kuma bɛ furumuso ma donc tu es obligé i ka tulon k'i yɛrɛ la donc ninnu de ko ye ko minnu y'a lɔn vraiment a ma ɲana kɛ la wala hali n'i b'a kɛ fana i k'a lɔn i b'a kɛ ɲami donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka n'a sɔrɔ nin jiko bɛ mɔgɔ min na vraiment i k'i jija i kɛ dɔ bɔ a la wala solution laban fana dun bɛ site dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko nofap ni mɔgɔ min y'ale i tɛ se ka bila ni donna o site la donc ils font des découvertes c'est juste des gens qui se masturbent mais tente u tagara fo dɔw bɛ fɛ k'a bila donc u m'alo b'a kɛ ɲami donc u ye site nin créé o de la donc n'i donna yen aw bɛ se ka baro kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que tu vois u b'i conseiller dɔw bɛ u la bila u la spécialisation o dɔrɔn de u bɛ spécialiser o dɔrɔn de la u b'aw conseiller i bɛ se ka mun de kɛ pour i bɛ masturbation dabila i bɛ se ka mun de kɛ pour dɔ bɛ bɔ i la masturbation na est-ce que tu vois consort et consort donc o de tun don k'a fɔ aw ye bi ni vidéo diyara aw ye an b'a ɲini aw ka abonné an na chaîne na n'a abonné an na chaîne na ok notification activée pour vidéo wɛrɛ kana tɛmɛ aw kunna en même temps aw bɛ pouce bleu la kan kɛ vidéo ni aimer k'a liker k'a partager fana pour dɔ bɛ fara an na nombre d'abonnés kan merci